Balimao Anyokma, très urgent et très grave depuis Kidal. Balimao Kidal menacé l'imbe bi. Samedi 19 juillet 2025, il y a information sur Kidal menacé l'imbe bas didou. En bas fort, Mali autorité Mourounyana. Algérie, Ukraine, France, ou quel mec a mercenaire de glace 600. Ou bien offensif de lancer 600. Dondoni, amaye attaque beka chaya, kunanya me ko attaque dokera agelo ki yoro la me ko armée maîtriser liké. Pour le moment l'armée malienne tient bien, mais Kidal menace le do, ou ko objectif mi obe feka Kidal de récupérer. Ne ba fo malien bela jelingena, ka fo mali nyamoko bela jelingena. Kidal menace le nonne, maka tient les foingena. Awa ambe ama ngini Mali autorité mo fait, aka fere ka renfort chama blaga ta Kidal. Shori ak ebe ka marwana kamu fo amara bachile ma metla ki jabola. Donc, à fond, bela jelengena, anga surasu be niveau minabi, anga ferke surasi chamanga bla kataka Kidal marala. Sinon, naman korosi Kidal menace le nonde. Nandu Kidal perdu dongo doro e maliko bani. Anga santande ke Kidal tambulu. Alhamdulillah Kidal bambulu bi. Anga naso Kidal ka clanabli. Neken bofo malien de bela jelenkome. C'est-à-dire que, où y a scénario 2012 où on fait quoi de Kemalla. Ne ba ngini Mali sura soufe ka ngini Assimi Goïta fait même pas Assimi Tesson Assimi Goïta ben les cerveaux blancs Assimi Goïta prisonnier politique fait bébé bla no watinna il parti tu ko comment faut segi ko ika partout bla ou nola il senga ko comment faut okuma bla ika malon faranyo ko nga janga jamana insouvi ne ba fode akadini akaketi mais ne ba la Tesson wallahi 2012 mais malien be akli digako sanogo nkele da atete genga coup d'état ke malien be ga kuma ina mais c'est très important malien be la dile ga kuma ina mais c'est très sanogo nkele ga atete genga coup d'état ke malien ne tara fara nyokonka malien be ga kuma ina mede malien taru fara ngonga ka ke place ko kele wi ou la place ko kele ame yere kala ba mago wakati na tro ye Kidal minana ka Tambouctou minana ka Gao minana awagli waro kra wakati mia sanogo nye coup d'état katro Bamako chauffeur dro terroriste tara Mali yoro bemene ni ya mba Assimi Goïta ngena mangambe donko ko la katui ni wakati la naya ke kele Bamako koname Mali perdi naya ke kele Bamako koname Kidal perdi naya ke kele Bamako kono kate bam billahi tallahi ave Mali ko be bam bega chende fana ala kanuke 2012 o gaga lison d'ambela jelema surasu ye coup d'état ke 2012 mangan kera Bamako kono surasu be moko mine la sanogo ga moko be kata politicien mine wakati mina dro o wakati kele na nye Mali dugu be perdi sanogo ga coup d'état kele sanogo be kata politicien mine wakati da anye nord be perdi awakili balade awanama Assimi manani ben sirai Assimi manani sigiga fo sirai nama Mali nord perdi aka fuma ko tunya mogodi mogo mbe ka attaque ko te ka dabla Mali surasu be ka baranyuma ka nga tienfo Mali surasu be ka résistance nga tienfo vraiment mais armée malienne foula mais même munya fo bela jelengena malien bela jelenga sebenga da wallahi Assimi mara Assimi tisi mara tena sekake mais na keno le kade Mali sauver bi Mali ba woro bi jafa me Mali contrôle la bi jafa en kono ka dunde ne shogale ka kuma jatimine kunu shogale kuma chama fode terrorisme be ka attaquer coordonner tugoya mina wallahi jamana wero de bukoro Algérie keleta de Malien jamana chama ba de be munu be ka ni ba machi wale ma odeme ante fe anga kele ka ke fuyi wallahi nanya ke kele Bamako kono ame ka fanga di numa de au akili bala anga politicien tara Bamako Ouagadougou ka Blaise to fanga la utara ke cheta wi anyanga nord be perdi nete fo erreur nyongona su kansoro vraiment ma ngini Malien fait président Assimi Goïta Assimi Tesson de na Assimi ben les cerveaux blancs solution flemme na solution de fanade nambe fait jugu gana se Mali la ne se gutu ngarabe solution dibi mais mbado Assimi Tesson mbe solution di Assimi Goïta ka prisonnier politique fait pas ka bebla mama be kasola Assimi ka bebla ka bo kasola kele flana
Assimi Goïta ka parti politique chilim kanaka degere boui aka parti politique blanc place là ote fly sabana Assimi Goïta ko kale be to fanga la bana ko kuma fana bla aka malien wole malien vraiment jamana ka kalambi ayna farankan président horon be budike président yere wolo be budike ma attaque de arrogance ba l'attaque ni ay ne soku tungara ba fongo sura suka Assimi dégager ka boy voilà ni tse ka nke tse ka jamana mara bon tant que ama ni kewale nke jamana nda tse ka mara ni sura suko kuba to efana abeta ku buluda ne soku tungara la seba okada na Assimi ni ke wallahi terroriste kala be basison parce que Assimi be ka moko kele moko chama ne be ka ta fara terroriste ka mi ka mali kele billahi malen do be ka ke tangi na be tegere fola obi munu ngana be soro ni ko la ni ko fasuku ka doldi o le be ka tasuma kundu vraiment amba fo ko o kadabla et ambalma ci Chody ak anye amara bachili publication do ke ko terroriste e kando anga kando visé quoi oh ay ne se gutu ngara balla ka munyi ne ambalma ci do be no ko Chody ak ne Chody ak ka publication yi amara bachili contrôle Chody ak bora voilà donc Chody ak bora ka publication ke amara bachili contrôle ko amara bachili ko e faso de njugudi ko oyo kuma fo ko te tien ko amara bachili ko terroriste dra e fin filimi ke kangono ko te tien ko amara bachili be ka juguya to ko fa amara bachili be ko kataka a faso kele anye Chody ak ka publication yi Chody ak amara depuis Chody ak depuis Emawolo amara be ka Mali défend Chody depuis Mawolo amara be ka Mali défend je vais être très honnête avec toi Francisco ko Gatsia mogo ye terroriste di o ma dogo mogo shila John e bora ka Gatsia défend on da défend ne bala amara bala bel le cerveau bala on de bora ka général Gamou défend on de bora ka Gatsia défend e mogolon kolo koron kolon dembe boki sibi ke ebe de famara wa depuis ani e kadi mogo ko kanga na dawa ka mogo la de ko mogo shika na dawla kawte dana mogo yi ango ngante arasisiye mbeka ka ambulu be te horoi Chody agi e bora ka publication ka galoteke ko muribo kone ka service de renseignement mogo tara ko kataka ko kurita kala ko mogo do ko sorasi fini kuma do la ko lu kuma be ki nyagami ka infiltration ke somme mun kera ayesi ka somme mi kera abiga pasi sans fin te fe ka boka fon iradi Chody agi ya ble ka pasi sans fin ko Mali service de renseignement ne tara ka taka Niger ko ka taka bamba ci wale mogo mena Niger ja o te tie ja Niger ka jeune do de be ol kuma baro la dro ol photo tara dro Chody agi e on galon tege e mo kaya ma jombe e réseau ka kuma de ka publication ka ko tienta la ni amara bachili kunya blade ka Mali surasu dogoya ne bolongo ne publication ye ne bolongo amara bachili ma kuma jugu foi fo akontro ko terroriste nga kan attaquer o ko jugu ya ka ibe ka to fangala ambe kunto kaya o kuma jugu ya e de be bobi to nyini abulu na figi abulu na mi abulu galon bulu abe boka mogo buruja abolo ko ne be Mali joa aya ke fade sago de ya Bamako konana na tala ke mangankolo tie Bamako kona ambe Mali n'aura perdu anyo le ke 2012 la ne be Malien be f na kadi Assimi Goïta yi akana mogo si blaire c'est son problème mais na ma ke Mali te soumaya ça c'est clair comme l'eau de roche jamana ba fenfenbe mogo ba fenfenbe na ka jamana be duguna abe jamana don fara nyogon kandi o wakati te politique kela wakati o wakati te farafarali wakati farafarali fenfenbe politique kela fenfenbe abe Assimi Goïta eredi ni kurana che frustration fenfenbe abe Assimi di ni wokibe loi so mogo be kumake emi miriko jamana be deguna ke beta sandurudi yerema ni mogo kuma non Mali be guerre la ni be fe ka sanduru ga masika fo ato indro angata tro mais gawa into famia mais de mungeni fo ne nga solution di de nyenga memara Assimi te son si la ne ba ngiri Mali surasi patro tout fait na Assimi Goïta te ka Mali on fara ngonga awa ko flava to Mali clanche betara fara terroriste ko o de be ka kebi yara shogeli alerte di tegara fola din galon de la munu ba ko bila o taw fe Mali surasu na Assimi te sa boyi
anga jamana kana bi ne te fe jamana ka bi terroriste bolo ne te fe jamana ka bi mado bolo munu te mali fe na ma ke Assimi Goïta be taka na uye boche chilena Assimi kafara ka yada de fanga yela ko akungolo zembe fe a bolo kay ala de sang a dorogele ndo sa tiete foi la klo chileno anya chileno a bolo ko fanga yi ka mogo ka boka mogo mine wallahi billahi te marché ne ken borane avisé de un homme averti en vaudé na ma malien farngon kam nan ni geri nan gayna la ka fone se wutu ngora ko tunya mogo de Assimi be salam ga Assimi tana ganye geri na tobi autobe churunga ta fedi na ma boya bala boy wakati na ka soro c'est trop tard o ka soro ti ni ge bora malien bela munu me tegere fo la onu fo no fe o tegere fo président koro chama no fe fo ka to bi bubu mabel nu nyang nu tegere fo ibeka ni fe no fe fo ka to lu bi o tere jugu de ba no fe anda siganga ko la banaje ala ka tien bagge malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no la be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abe nga corporate modo urgent 10 € be na ka compte no ya reta ko fa baga banque information be du ana to ko mu ka kanata na wari ci aso mo ba so orange money la sur place wari ci ko frata do ma glissara wari ci ko flana sabana bara 1,99 €, 2 € keme flandron donc o de kundo akambe